ana lamini n'a bolona dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari Fin an sigira kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Bouakari a bɛ jamana kunnafoni de maana a ti ɲɛ f'a maa saba ka jɛ naani in i k'a dɔn ale y'an dafala ye o de y'a mɛn de ye k'an jaw ta ni k'an kumakaw da k'o jɛnsɛn nka min ye fiɲɛ tulukala maanani ye k'a munumunu diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ basigi la o ye Gibson contrôle ye sɛbɛnfura tilalen don e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni ni jibi ye yamaruya di an b'a dakolo walo o bɛɛ ne ko wala cogo bɛɛ di Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana san 11 u b'a ɲɛgɛn a bolo ko siɲɛ 1497 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Ibrahima Kalifa Jite Burama ko a k'i k'a dɔn opération Kolongo jigitugu 1 Bouakari Sidiki u nanu na kumana min ye Kolongo kɔnɔna ye Masina a n'a Lamini Bouakari Sidiki u kun tɔɔrɔ la fo k'a fɔ k'a to ten u denw na fo k'a fɔ k'a to ten bamanjɛ kɛwale Bouakari Sidiki k'a dɔn bingani wale ni faali min ye bɔsi ndigi la Bouakari Sidiki k'a dɔn bamanjuw de kun kelen bɛ k'o boloda a bi ne ka waati janbɔ sɔrɔsiw nana kɛlɛbolo dɔ wuli min tɔgɔ dalen don Kolongo jigitugu nɛnɛ ndɛmɛni ka taa bila juma na janvier kalo in na Bouakari Sidiki a kɛra n'a fɔ i y'a fura ka bɔ a minɛn kɔnɔ bamanji kɛwale Bouakari Sidiki k'a dɔn a nɔgɔyara kosɛbɛ Lamini na sɛbɛnnikɛla ko a wulikajɔ sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da bamanji cɛngana caman kan u yɛrɛ ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen o kun b'i disi gosi kosɛbɛ Bouakari Sidiki u y'o fɔsɔn ni k'a hu bila a worofuranjɛ Bouakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko o kamalen a kun bara ka ɲini fa bɛɛ lajɛlen na a ka juguya ni bingani wale ni faali Bouakari Sidiki k'a dɔn a kun ye mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bamanjuw a caman cɛden caman minɛna min ye marifaw ye a n'u ka nɛgɛdenw Bouakari Sidiki k'a dɔn tɛgɛ dara caman kan o yɛrɛ dama ko ma koyi u ye bingani min kɛ ni ka dugudenw tɔɔrɔ u bolofɛnw kama bagan b'o la nafolo b'o la Bouakari Sidiki o fɛn o fɛn kun b'u bolo i k'a dɔn sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen minɛ u la ni k'u bɛɛ lajɛlen gwɛngwɛn ni ka dugu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a kun bɛ ni ka waati jan min bɔ min ye Masina n'a Lamini Kolongo Bouakari Sidiki k'a dɔn dugulamaw tɔɔrɔlen kun bɛ ka se hakɛ min ma Ala de b'a dɔn i ka tɔɔrɔ sɔrɔsiw n'olu kɔni y'a mɛn ka ban k'i ka yɔrɔ magɛn lafiya ani fiɲɛbɔda bɛ na dugudenw lafiyalen bɛ bi u bɛ taa ka segin la fantan 4 bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn min ye u ka taamaw ye dugufuranjɛw a n'u ka baaraw la i k'a dɔn lafiyalen hakili sigilen sɛbɛnnikɛla ko min ye bamanjɛ kɛwale Bouakari Sidiki k'a dɔn a bɛ se ka tugu dugu la waati la nka k'a fɔ dayimu kayimu sɔrɔsiw ma wuli de sɔrɔsiw kɔni y'a jira k'a fɔ min ye opération Kolongo jigitugu 1 n'i y'a ye a ɲɛna n'a teliyara Bouakari Sidiki k'a dɔn dugudenw ka farali sɔrɔsiw kan kunnafoni dili ani kow ɲɛfɔli a ɲɛma o de bɛ kɛ sababu ye baara in bɛ nɔgɔya kosɛbɛ o tuma min ye sɔrɔsiw ye wele da de bɛ k'u bolo sa ka ɲɛsin duguden bɛɛ ma dugu o dugu bɛ yen n'a sɔmina bamanjɛ kɛwale la yan'a ka warankata a ka ɲɛfɔli kɛ Bouakari Sidiki k'a don dogo yɔrɔ a n'u bɛ kɛwale minnu kan a k'o ɲɛfɔ o de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'u ku don worofuranjɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ faso karamɔgɔ tɔgɔ tun wɛrɛ le pays ne y'o bila le Wagadu ne b'o o ta min ye fasirikɛla ye sa le Wagadu ka jɛ k'a sɛbɛn u y'a sɔrɔ maa hakili feerelen dɔ fana ale de kɔni ye a ka hakilina ni k'a di u ma n'o ye Abdul Karim Konate ye analyse économiste do écrivain chercheur fana do n'aw sɔti o université la n'i y'a lajɛ a ko anw ka AES jamana ninnu olu ka bɔli CEDEAO la jɔn ko ala ko nin kɔni bɛna kɛ daba de yɛlɛlen anw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kumana Mali kan ko Mali a kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ anw ka dugukolo sɛbɛkɔrɔ sɔsɔn bɛ nafolo la min ye sanu ye ka taa se a ɲɔgɔnko wɛrɛw ma wa min ye mɔgɔ baden ye n'o ye adamaden ye o kɔni o sɛbɛkɔrɔ ka ca wa nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ anw ka sinsin bere ye walasa min y'anw ka sɔrɔ dabolow ye o bɛɛ lajɛlen ni ka o ji
Jidi n'o fana bɔla yen i b'a ye k'a fɔ Abdulkarim Konate ka fɔ la a kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye jamana faso Mali a kelen kɔ k'a yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO kɔnɔ min ye a sigiɲɔgɔn jamanaw ye n'o ye AES jamana fila tɔ ye n'o ye Niger ni Burkina Faso ye jɔn ko Ala nin kɔni bɛna kɛ hakilina ye ani fɛɛrɛ ye sa nin saba i y'a dɔn an fara an bɛ ɲɔgɔn kan ka kɔrɔ k'a to a da ko Alliance des États du Sahel ko nka ko Mali k'anw de ka wuli ka jɔ ko fanga kan ka sɛbɛkɔrɔ bonya waasa min ye Niger ani Burkina Faso ye olu ni anw ni ɲɔgɔn cɛ anw ka bɛnkan dɔw latɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ waasa min y'an ka jamanaw sɔrɔ dabolo ye o bɛ se ka yakubaya cogo min na n'o fana bɔla yen min ye kananko ye an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan waasa an ka kananko o bɛ se ka don bɛrɛ la k'a bila anw yɛrɛ sagoya la n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw ka jamana ye jamana in jamana kɔrɔba don wa min ye taabolo caman ye olu tɛmɛna kɔnɔ kabi lawale wa min ye anw ka jamana ye cɛfarin jamana fana don wa jamana min don jɔn ko Ala ko an k'an ka bɔda de ɲini an yɛrɛ ye sa an ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ waasa AES jamana tɔw olu ka bɔ anw nɔ ma min ye anw ka jamana ye n'a y'i jɔ a yɛrɛ kolo la k'a bɛ kɛ sabu ni nɛɛma ye waasa Niger ani Burkina Faso olu bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ a nɛɛma na jɔn ko Ala ko an ka bɔli CEDEAO la ko hakilina dɔ hakilina min k'a sɛbɛkɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ ko wa ko jɔn Ala ale fana ale b'a kɔkɔrɔma don nin ye ko sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ Wagadu kɔnɔ o y'a sɔrɔ maa min bolo o de ye Abdulkarim Konate ye wala tigi ne bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min y'a sɛbɛn to a de ko Mahamani Toure Mahamani ko ni ko wɛrɛ ma kɛ min kɔni fɔlen don ani bɛnkan min kɛlen bɛ Imam Mahamudu Diko ani kanubaw cɛ a ka segili kana jamana kɔnɔ i k'a dɔn bilalen bɛ nin kalo tile 14 na Boubacariki alimami a bɛ taama don min mankan ma kɛ a bɔra a yɛrɛ ma maa ma bɔ kalama nka nani kɛ bɛ mankan ye min fanga bonyanen bɛ a wa bɛɛ lajɛlen b'i dama ta sɔn jɛkulu yɛrɛ dɔ sigilen bɛ Imam kanu na olu bara ka tabale gosi bɔli ka kɛ ka taa kunbɛn Boubacariki o kuma mun de bɛɛ a kun ye mun ye a dabɔkun ye mun ye sibiri don février kalo tile fɔlɔ san 2025 Boubacariki k'a dɔn ɲɔgɔn ye dɔ kɛra ɲɔgɔn ye min kɛra a kɛra centre Imam Mahamudu Diko la Boubacariki i k'a dɔn min bɛ bɛn ani kelenya ko fɔ an bɛɛ lajɛlen cɛ kelen den ye an ka jɛ ni ka ɲɔgɔn mago to waasa jamana bi ja centre in to a dan b'o la min kɔni ye kanubaw ye a don i k'a dɔn u ye kuma fɔ u y'a jira k'a fɔ jumaja nata février kalo tile 14 Boubacariki olu kɔni bɛ tabale gosi Imam kanubaw a lapasabaw u ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni ka taa min kɔni ye imami ye k'a kunbɛn k'a dɔ a dɛgɛdɛgɛ fo a ka so Boubacariki nin kuma in fɔ a kɛra sababu ye i k'a dɔn jɛkulu wɛrɛ bɛ yen ni k'olu ɲɔgɔnɔgɔli olu fana ma sɔn daden ma o de ye CDM n'o fɔra Boubacariki o ye jɛkulu min n'a sigilen bɛ ni ka ɲɛsin ayiwa sɔrɔsiw olu kanu na Boubacariki olu kamana ganna olu ko nin bɛɛ lajɛlen ye mun man kan ye nin kun ye juma ye alimami i k'a dɔn a ka taali maa ma bɔ a kalama a min sara maa na dunu ma fɔ n'o bɛ se k'o dunu fɔ kun ye jumɛn ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ nin kɔni ye ko dɔ de ye min ni wulikajɔ ma kɛ k'a kunbɛn sabula i k'a dɔn alimami k'a to a ka taama na a ye kuma jɛngɛni caman fɔ a ye tigeliko kumaw fɔ Boubacariki k'a dɔn nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ayiwa olu kɔni fɛ juguya kumaw don janfan kumaw don ka ɲɛsin jamana sɔrɔdasiw ma min ye jamana marabaw ye dɔw bile janya a sebali tɛ Boubacariki k'a dɔn a dɔnnama in kama maa caman kɔni kun y'a fɔ sa alimami kɔni nin y'a taalen diɲɛ fɛ a tɛna sa i bilen nka n'a ko k'a bɛ sa i kana Boubacariki k'a dɔn nin mankan ba ninnu gɛlɛya fɛ nin digilimali ninnu gɛlɛya fɛ Boubacariki mɔgɔw fana ka wuli ayiwa kanubaw ka wuli k'olu n'a kunbɛn Boubacariki k'a dɔn alimami dun bɛ kuma min fɔ CDM ka fɔ la Boubacariki k'a dɔn ayiwa gɛlɛya b'a kɔ gɛlɛya minnu b'a kɔ a bɛ tigilimaliw kɛ Boubacariki k'a dɔn a bɛ kuma ani jamana yɛrɛ a farafarali ani janfan kumaw fɔ o kuma collectif contre collectif min n'o bɛ sɔrɔdasiw kanu na olu kɔni y'a jira sa olu fana tɛ sigi abada k'u da de ni nka alimami nana masumalen natɔ ye jama min b'a la k'olu bɛ bɔ ka taa nɔfɛ k'olu b'u sigi k'u da de collectif pour la défense des militaires CDM
o y'a jira Boubacar Sidiki k'a dɔn olu kɔni ye ŋaniya kɛ nin dun siɲɛ fɔlɔ ye koyi i k'a dɔn sabula kabini waati jan u kun ye Awa Jalaki bila i k'a dɔn kiiritigɛlaw ka bunako kan alimami kɔni na olu b'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ u k'a wele k'a ɲininka dalakan na sabula maa caman minɛna ni ka don kaso la Boubacar Sidiki olu ye nin ɲɔgɔnna de fɔ babali kumaw jamana i k'a dɔn a tilali kumaw ani gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ka se ka dɔ fara u kan olu kɔni ɲɛna alimami b'o sira kelen de kan o kuma sariyatigiw k'a wele i k'a dɔn ka taa ɲininka sɛbɛnnikɛla ko nin kuma fila in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ko kelen nɔfɛ n b'a fɛ walima n t'a fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a b'o de kofɔ a ko alimami ka nani min ye kunnafoni jɛlen caman y'a jira a yɛrɛ nɔfɛmaw a n'a a nagakɔrɔma caman kɔni y'a sɛbɛntiya Badabukaw ka alimami nin kalo tile 14 kɔnɔ a bi cu jamana kɔnɔ ɔ min bi kɛ o kɔni olu t'o dɔn nka a bɛ na Boubacar Sidiki a ko k'i bɔ a la Imam Mahamudu Diko Boubacar Sidiki k'a dɔn maa caman b'a la minnu kɔni ko i k'a dɔn fantanw ani dɛsɛbaatɔw dɛmɛbaa don ka sababu kɛ mun ye Boubacar Sidiki hali camancɛ fanga a sigili a kɛra kɛlɛden senfɛ kɛlɛ min n'o taara wo Ibrahim Boubacar Keita kunna a donnama in kama alimami i k'a dɔn maa caman dulonnen kun don a la a don n'a kun ko ho Boubacar Sidiki a na kɛ n'a fɔ dugukolo ka yɛrɛ sabula jama min kun b'a nɔfɛ a don Ibrahim Boubacar Keita binni kama o fanga bonyana nka i bɛ k'a binni Boubacar Sidiki k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw nana farafarali caman nana bɛɛ n'i kɔnɔko Boubacar Sidiki k'a dɔn alimami i k'a dɔn kobilenw o labɛnbaa don gɛlɛyaw labɛnbaa don fanga tiɲɛni o labɛnbaa don CEDEAO ka fɔ la ni tasumabilen maa min fa n'i ye fɛn bilen natɔ ye i ja bɛ siran Boubacar Sidiki yalima alimami ani jama min ko u bɛ bɔ k'a kunbɛn yalima dabali kura de t'u bolo a fanga tiɲɛni kama wa o ɲininkali tɔn bɛ bɛn a mana tigɛ Dawo da la olu kɔni fana labɛnnen don min kɔni ye alimami ye k'a fɔ a bɛna de a wa kuma porokotolen walima delila ka kuma minnu fɔ k'a fɔ Alizeri jamana na Boubacar Sidiki olu kɔni ko de olu taara u ka ŋaniya jira bɔgɔ jeninen kan sariyatigiw k'u tulo ma jɔ sariyatigiw ka wuli ka jɔ boloda kabini aéroport la olu kɔni ka tɛgɛ d'a kan ka taa a ɲininka a dalakan la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɛ waati wɛrɛ Nouvelle Horizon an bɛ u fo min ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako Maimuna Dumbuya nin y'a ka fasiri ye Mayi ko ko min anw ka jamana ye jɔn ko ala an dɔnfɛn o kɛn bɛ an dunfɛn ye koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye min dɔrɔ de morila ye a kun bɛ cakɛda minnu ka bolo kan n'a bɛ palon na ko faso yɛrɛ anw ma jaso k'a kɛ an ta ye wa bawo n'i y'a lajɛ sanuko in waati jan tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ a kɔni a 100 sarada la i b'a ye k'a fɔ 20 o de kun ye anw ta ye 80 minnu bɛna a dugu jukɔrɔla sen ka sanu in labɔ kɛnɛma olu kɔni de b'o tila o ni ɲɔgɔn cɛ o taabolo min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ mɛkalo dɔ san 2024 kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɔla ni ka a sansalama k'a jira k'a fɔ sanutigɛ n'o ye min dɔrɔ de morila ye o min n'a tun bɛ bariki gold ani anglo gold ka bolo kan i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye a latɛmɛ n'o de ye k'a feere cakɛda wɛrɛ ma ni o bɛ Australian ka cakɛda dɔ kɔfɔ n'an ko a ma ko Firefinch i b'a ye k'a fɔ olu kɛlen kɔ ka kɛnɛ in sɔrɔ n'o ye murula ye bawo min ye kanajɛnw ka société n'o ye bariki gold ni anglo gold ye olu y'a jira k'a fɔ dugukolo sanu min b'a kɔrɔ k'a nafa ko o dɔgɔyala o dɔgɔyali de kama sa olu y'a latɛmɛ Australian ka nin cakɛda in ma n'an ko a ma ko Firefinch kɛlen kɔ k'a sɔrɔ ale fana y'i wakilu da a la a bɛ se ka a tɔnɔbɔ cogo min na tagalen ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ ko in kun tila an bɛ cogo min na 100 sara la min ye 20 ye o kun ye anw ta ye 80 o ye Australian ninnu n'o ye société ba ye o ye olu de ta ye nka kɔsa fɛ e ko o ma latɛmɛ faso Maliba ma wa bi in na jɔn ko ala 20 min tun b'an bolo min ye Australian ka Firefinch ye ale fana jɛn'a ka 80 kɔ k'o fara anw ka 20 kan l'État malien est majoritaire maintenant est actionnaire majoritaire à 100%. D'accord, mais est-ce que nafa b'a la bilen? Nafa b'a la. Bawo fɛn in bɛ latɛmɛ waati min na kɔrɔfɔ in bɔ ka bin mais kalo san 2024 i b'a ye k'a fɔ min ye Firefinch ni cakɛda bolo min n'o tun bɛ baara la ani a baarakɛɲɔgɔn tɔw n'an k'u ma ko sous-traitants o dɔw kun t'an bɛ jalakile sɛbɛn dɔw bɔgɔ jɛnilen kan ka ɲɛsin a ma koyi nka i b'a ye k'a fɔ o kɔrɔfɔw de kɛla sabu ye ka ko in ni k'a sɛbɛkɔrɔ sumaya waasa fɛn ka tɛmɛ anw ka faso Maliba ma ko ninnu sumayana nka taalen ɲɛfɛ novembre kalo san 2024
2024 kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min kun taara jalakili sɛbɛn don n'o ye plainte ye a taara ka sɛbɛn ni ka taa a lasegin awɔ a taara plainte ko bɔ a ma o plainte ko bɔ a ma Fayɛrifinti i b'a ye k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ teliya la a bɛ ko kaba yegeru a kɔni sina ka teliya yanni ko wɛrɛ ka bɔ a la a y'a latɛmɛ faso Maliba ma min ye anw kɔni 100% min ye min dɔrɔn de Morila ye o bɛ anw ka bolo kan wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ latɛmɛli in kɛla k'a sɔrɔ wari min a fɔ sanu tɔni hakɛ min bɛ yen Morila mini na mara la i b'o dɔn wa min ye sanu tɔni 85 tɔni 85 olu de bɛ mara kɔnɔna na ka taa sɔrɔ la nin ko in yɛrɛ min ye kanajɛnw ka société n'o ye Barrick Gold ni Anglo Gold ye olu de kun ye nin sanu bɔyɔrɔ ye ni k'a ta bolo la wa ka min ye san 2000 k'a jira k'a fɔ olu ye fɛn minnu bɔ a la olu kɔni y'a jigisa k'a fɔ nafa bɛlɛ tɛ a ko da fɛ tuguni o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye Morila fana ye o gɔngɔ o ma dogo maa na bawo min ye Barrick Gold ye a ɲɛmaaba n'o ye Mark Bistroff ye ka taa se Kulubalikɛ ma Abasi Kulubali n'o ye DG ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taa bɛ jajaga wɛrɛ fɛ bawo a jirala k'a fɔ min ye mandat d'arrêt international o dan bɛ u kan u boli bɛ wa kɔsayida in n'a jirala kunnafoni labanw na k'a fɔ k'u bɛna sigi ka fɔ ko kura kɛ o ni faso gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ waasa min ye min dɔrɔn de Morila ye o ko in bɛ se ka bila u ka bolo kan fo ka taa se taabolo wɛrɛw ma wa n'i y'a lajɛ min ye capitali ye o de ye nafolomugu min n'o bɛ bolokɔrɔ n'o kan k'u bolo yɛlɛma n'o ye o ye miliyɔn 100 bɔɲɔgɔnko ye nin bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛna kɛ sababu ye sa anw ka faso Maliba n'o ye État malien ye a k'i sinsin min ye min dɔrɔn de Morila ye a baara minnu bɛ yen ka se ka ninkura fiyɛ u la waasa a bɛ se ka yele jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ye cogo min na nin ye ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Maimuna Dumbuya a ka fasiri don i k'a dɔn a sanu dingɛ ko kɛra problème ba de ye sabula i k'a dɔn cakɛda dɔ a cakɛda i k'a dɔn a kɛra sababu ye ka kungo se maliden caman ma sabula cakɛda dɔ fana n'u turulen kun do yenna ko EJK AGTF AGTF Bɔgasiri olu tun bɛ mɔgɔw ka camion louer o bɛ taa baara kɛ a dafiri ni sisan cɛ camiontigiw ka juru min bɛ AGTF la kɔni i ka camion tɛ wo la dɛ n ka camion mɔgɔ bɛ taa ka a bɛ ɲɔgɔn dɔn sa walahi AGTF wala ko AGTF a bɛ yan mɔgɔw ka juru de bɛ yen a caman de ye ayiwa a ye mɔgɔw ka wari sara i ta o ta ko Morila bina de koyi jɔnni ta jɔnni ta o ta m'o kɛ m'o cogo di a ɲɛfɔ ka ɲɛ a fɔ a ye fɔ cogo la Bɔgasiri ne bɛ bolo kɛ e fana de ye ne bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ EGTF EGTF n'u m'a lajɛ ka mɔgɔw ka wariw sara san kelen bi ka problème ye min ye tɛ kelen kuma de ma o ko k'e ka camion tɛ yen camiontigi minnu bɛ problème na e bɛ k'olu dépense ta ne m'u dépense dɛ a fɔra ɲɛna de an ka taa EGTF ala a tɔgɔ tɛ bɔ maa kɔnɔ parce que wari bɛ kun bala EGTF miliyɔn joli o balannen don kalo i ma ko ye wa i b'i yɛrɛ ɲɛfɔ o ne tɛ sa sinali ninnu ni fɛnw voilà sinali ye jɔnni Aïcha Kulubali de ko don Allah Bɔgɔrɔni nege o de b'a bomoji bala bazan wani na sikaso la Bɔgasiri bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le rayon a bolo ko siɲɛ 100 siɲɛ 25 min ye Modi Gadenga nin y'a ka sɛbɛn ye Bɔgasiri i k'a dɔn wuli ka jɔ ka kɛ jamana de an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye min bɛ se min na o baara ka d'o ma Bɔgasiri k'a dɔn kɛrɛfɛmɛriw ka dabila o de la minisiri min bɛ jago kunna a taamana ka taa usine de fer du Mali la min ye Bouakari Doucouré Bouakari Doucouré i k'a dɔn ale de ye yɔrɔ in ɲɛmaa ye a taara i ɲɛda usine kan Bɔgasiri i k'a dɔn usine de fer min ye Domentala ayiwa min ye nɛgɛ ye ni k'a sama ka bɔ kulu la Bɔgasiri k'a dilan sojo nɛgɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Ala ye Mali garijɛgɛ sojo nɛgɛ Bɔgasiri ka min bɛ dilan an fɛ yan a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ Bɔgasiri k'i k'a dɔn a kunbaya n'a fanga a n'a barika la alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 30 min kɔni ye
ministre du commerce a taara usine na ka taa ɲɛmaaw kuma ɲɔgɔnya a y'a jija n'a sɔrɔla min kɔni ye jamana jɔyɔrɔ ye ne yɛrɛ de ye ministre ye i k'a dɔn o kuma an n'o kɛ nɛgɛ koluba kalaba min bɛ don jamana kɔnɔ o banna an n'a sen da o kan n'a aw kɔni bɛ se ka nɛgɛ bɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ n'a y'a ja n'a bɛ se k'a feere kɔkana na o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ ɔ min ye kɛrɛfɛ mɛru ye nka min bɛ ɲina a fɛ nɛgɛ kundama a bonya fo a k'o de bato sabula a yera k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya ye o bɛ nɛgɛ kundama a n'a bonya na tiɲɛ don dɛ 12 mètres i mana suma camanba de b'a cɛ e ko den tɛ ka bɔ a sɔgɔn na e ko 12 mètres fer 12 fer 12 n'i ye fer 12 ye bi a bɛ kɛ ɲɛna fer 8 o sandiya fer 8 a n'o bɛɛ bonya ye kelen ye je te dis non nɛgɛ ko kɔni u y'a tiɲɛ de u y'a tiɲɛ de yarɔ sisi kɔni dɛ o kɔni i b'o minɛ k'i ɲɛ sɔgɔbɛ n'a ye fer sisi o kɛn bɛ i ko point i bɛ se k'o minɛ k'o kari k'a bila non mais c'est pas la peine Boubacariki sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye ministre Musa Alasani ye a y'a jira k'a fɔ jamana bɛna wulikajɔ bolo da nka minɛn minnu n'olu kan ka dilan n'u ko bɛ maa tɔw kɔli u kana n'a ye Boubacariki kelen f'u ka se ka jamana bɛɛ lajɛlen ta filanan nɛgɛ min bɛ dilan a bonya n'o ye norme ye Boubacariki o fana ka bato sabula a yera k'a fɔ min ye waati jan ye so bin caman a bɛɛ lajɛlen ju ye nɛgɛ de ye jamanakuntigi min ye Asimi Goyita ye a y'a jira k'a fɔ waati dɔ sera sa an k'an jan don an yɛrɛ la an yɛrɛw ka sugu Boubacariki sugu bɛɛ ka na n'a ye ka bɔ fan caman fɛ min ye Boubacar Doucouré ye n'ale ye usine de fer du Mali ɲɛmaa ye a ko nin bɛnna olu ma o nin diyara olu ye n'a kɔni danaden olu ka ɲuman dilan a kundama n'a bonya o ka kɛ bele haki o k'i bɔ a la Mali bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ Boubacariki ni fɛn wɛrɛ ma don olu senkɔrɔ olu labɛnnen don kama sabula usine min b'olu bolo se min b'u ye a n'u bɛ se ka min dilan tile kɔnɔ san kɔnɔ kalo kɔnɔ Boubacariki ye olu wasalen don n'o ye o bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen bɔ o bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ta wa a tɔ yɛrɛ bɛ to ni ka taa feere jamana kɔ kan o tuma min kɔni ye so ye kɛnɛ ye minisiri ko n'o kɔni ye tiɲɛ ye Boubacariki ha ka ja ale ka service da minnu bɛ yen n'o ye DGCC ye Boubacariki olu bɛna wuli ka jɔ bolo da nɛgɛ kɛrɛfɛ mɛru a donni jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ to an ka usine ma minnu bɛ nɛgɛ dilan nin kun ye sɛbɛn ye Modi Gadenga ka fasiri don an ye min bɔ rayon kɔnɔ rayon kisɛ rayon ka fara Modi Gadenga kan karamɔgɔ tɔgɔ tugara an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Mali Horizon olu fana y'a sɔrɔ bureau du vérificateur général o ka kunnafoni di sira kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ y'a ɲɛsin bɛ fɛn min ma i bɛ o dɔn wa o de ye an ka lasigidenso min n'o bɛ Douala Cameroun jamana kan n'o ye consulat général du Mali a Douala ye i b'a ye k'a fɔ min ye bureau du vérificateur général ye a kɔni kun ye wulikajɔ dɔ kɛ waati dɔw la o wulikajɔ senfɛ a ye laɲini dɔw kɛ ka ɲɛsin u ma ni an k'a ma ko recommandation wa n'i ye a lajɛ o min ye o sɛgɛsɛgɛliw ye o kun bolila furancɛ min kɔnɔ o de ye k'a minɛ san 2015 ka se 2018 ma wa n'i y'a lajɛ baara ninnu kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ u fɛ i b'a ye san 2019 u tilala ka munumunu salo kɛ ka taa ye kokura ka taa ko ni ka taa lajɛ wa o lajɛliw senfɛ i b'a ye k'a fɔ a ma kɛ nimisi wasa ye koyi bawo min ye laɲiniw ye n'o ye recommandation ye o minnu bɛ yen n'olu kun t'an bɛ ka ɲɛsin consulat général du Mali a Douala n'a o bɛ Cameroun jamana kan i b'a ye k'a fɔ a tɔ bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan kɛmɛ sara la 30 o de sera ka waleya nka min ye bureau du vérificateur général ka cɛdenw ye o ko fɛn min yɛrɛ bɛ maanifin kan i kamana na min ye secrétaire agent comptable ye o kɔni ale kan ka sariya bolo minnu sera taama les pièces relatives à la réception des biens et services min bɛ se ka kɛ sabu ye min ye consulat mago bɛ jɔ baara minnu ani taabolo minnu na service minnu kɔni kan ka kɛ consulat sinsin bere ye i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn minnu kan ka dilan o la wali sɛbɛn kɔrɔko minnu kan ka taama o k'o t'a la ka kɛ a ɲɛ kan n'o fana bɔla yen i b'a ye ko consul k'a mako tɛ consul ka baara ye nin ye walima nin ye mɔgɔ wɛrɛ ka baara ye o kan ka di o ma ale kɔni b'i burubasa a bɛɛ la ka taa ten min ye consul ye ko yalima ko bolofara caya kun ko ɲininkali kan ka kɛ ko bolofara caya kun ye mun ye consulat kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni n'i jɔyɔrɔ maa man ka bɔ i jɔyɔrɔ la ni ka taa i fereke maa wɛrɛ ka baara kɛta la nka consul ale bɛ ɲini ka kɛ a baara yɛrɛ kɛbaa ye o man kan bawo min ye nafolo bɛ fa minnu fɛ i b'a ye k'a fɔ ale ni territoire ka gɛrɛ ye ni ka a ta nɛmu ta ɲini o la
ni chama yo de wa ko mi bureau de vérificateur général ka sega lu seve ajirala ka fo tronyo mi no kanga o sara assurance maladie obligatoire mawye ko fana tala ka sara anyaka no fana bolay saban foro kanga ke bara do keta wala ali fana na ko saban foro olu tala ka nyininga yi ma bi yere nyininga ko yalma consulat général jumali o mi no fleni do ala Cameroun jamana ka ko yalma ko sigi kun ka mamuye olu ta kana ke na fulu duye te dro wala ka ke business ke roye mane vi munu ma ko be joyina ani na fulu mun ganga fara nyanga o salo kana do wagande ko na fa bala ya o na fulu o keme majeyi ni ngo sabai na ya salo ka bo Mali horizon ko nana o ya soro bureau du vérificateur ka kuna fun disra wala sirigi na manya ka fo ko chara nyanga ta fe mi bimba hakili lafiya ki sai kana ko fe ina fe ma fo ke ni ye bolokuru ka me juba to dala kana ingali ke ba soro sosoli be de fakula mbala chugo be di de ramado watu ngara ni tega do ni sabambe bo sabam no ka ma ko l'indicateur du renouveau Seydou Jara ni aka fasiri Seydou komu Seydou ko mi ye onga ministre mi ni ale ministre délégué Mamani Nasiri ministre délégué o ni na le ka bara nyeshimbe anga kalata kuma ko ko ni ibaye ka fo aseba koro kuma na akumale ko kuma yi aye politicien no ye politique mo yi ay cha mango ni to shi wuli ni ka seba koro jo kelen bawu aya jira ka fo mi ye wuli ka jo yi o besena ko ga kambe donu ne ko bi mi ye Mali ye ko mi ye loi électorale o te ambolo fichier électorale o kerebete fani ya seba koro laje ni ya ma beta kalatala wala beta kalaflila baye ka fo ni haglina flow olu ye nyo anzoro wani ya laje fana ni kuma bola mami nda kono no ye ministre et délégué chargé des réformes politiques et du soutien au processus électoral no ye Mamani Nasire jongo ala akoni ni korofo boka bi abile ko ma cha mango ni bala ki sebe ko yere nyininga bawo mi loi électorale 2022 wani ni ya sebe ko laje o mi ngoni no kumbe bizi basala nanga fichier électoral fana nansela ko bo shiga bo société française mi no kumbe ki soninda uka no société idemiai nimbele jele ko ni ya laje abe fasirike ba ka fola ni sanani ani doni ombe transition ko no chama joro fangaye ko yele mako kata election na wal maka election buluda ko o haglina o be transition nyama ko no wa yingali bo ma ka ke wa yingali beta ka nyeshi mami farama o ni anga chama joro fanga fulu nyama no premier ministre général de division ablay maiga ale fana ale de ministre de l'administration territoriale la décentralisation kala ta ko bele jile mana mununu chugo ale de ba haglina di ale de ba ta yenve ay na yenve o mi vana fleni Mamani Nasire kelen ko kanin korofo boka bi ko gouvernement ma communiquer officiel ge wa mi ye ministre fana no e premier ministre joro fana khalifa ambe ala ministre de l'administration territoriale ka ma kala do nyina ni ka benaye ma communiquer ke fana woni bela jile ba jira ka foko yal ma ko kalata ka ko be transition nyamo kono wa nyini ngale bo ambe kake ni ngwe sabay sabay na ya salo ka bo l'indicateur du renouveau kono Seydou Jara aka fasiridu bona tirigi mbi boni sebenye mi nuka ma info matin so madala kuna funi ni abolugo chien babi wolovla chien keme wolovla bi saba ani duru fasiri keba talinya fe na de atwa de ko yoshi Bwatiriki minye bajuli baye na manjando alaba bike koye dodo yerebina ikado jipewu ito ya kono ala ni awa bajuli ba amina kujugu ala ka sodu bwatiriki ikado ni jiwoyo bade minye bajuli baye bwatiriki ikado bajiba jara abi mago minye haramade ani baga ni fengoro ye o de kabo foka foka tuti kliflaina jatimine na uya ye ka fo bajuli ba a sanfɛla in bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ nɛrɛ ye bɔsiri k'o tɛ ji dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko fɔlɔfɔlɔ n'i y'i jɔ ka ba joli b'a lajɛ i nisɔn bi ja a bulama munamuna ka taa ten fararara bɔsiri ka bilama n'i y'a lajɛ i kamana bi guwan e yɛrɛ bi a bi k'i ɲɛna ko ji tɛ fiyewu a na k'i ɲɛna ko pétrole dingɛ don walima i k'a dɔn tulu bɔnnen don a la
o de la ministre fila olu ye wulikajɔ kɛ i k'a dɔn kunu ni tile fila in na ka taa ba Joliba lajɛ ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable min ye Dunbiya Mariam Tangara a n'a jɛɲɔgɔnkɛ ministre de l'énergie de l'eau Bouakari Diané Boubacar k'i k'a dɔn u ka service da minnu bɛ dɔnniw kɛ ani minnu bɛ a tamasiyɛnw ɲɛdɔn n'o ye service technique ye o bɛɛ lajɛlen dangun b'u la Boubacar k'i k'a dɔn station compacte de potabilisation Somagep n'o bɛ Kalabanbugu Boubacar k'i k'a dɔn u y'u kunda yen kan ka taa lajɛ i k'a dɔn tile yɛrɛ kɔnɔ ji min bɛ pɔnbe i k'a dɔn station in fɛ ni k'a ji bayɛlɛma nɔgɔ ni a fɛn kuntan fɛn o fɛn b'a la k'a bɔ a la k'a sama k'a di hadamaden ma u ka se ka ji ɲuman min u taar'o lajɛ k'a ye ji yɛrɛ i k'a dɔn dabali ani fɛɛrɛ kura minnu b'a la yalima ji tiɲɛ kojugu ka se k'o da dɔn Boubacar k'o de senfɛ u y'a ye k'a fɔ waati dɔ sera ni bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan ba Joliba ka se k'a jɛya ba Joliba ka se k'a magoto k'a pɔtɔpɔtɔ Boubacar k'i k'a dɔn hadamadenya a laban o laban hadamaden an na k'an yɛrɛ ma jugu ye fɛn dama min bɛ fili ni ji in kɔnɔ Boubacar k'i k'a dɔn san kalo 12 ji fiyɛfiyɛ dɔ de bɛ bɔ a la Boubacar k'i k'a dɔn min ye Mariam Tangara ministre Dunbiya Mariam Tangara ye a y'a jira k'a fɔ waati dɔ sera Boubacar nin kan ka fɔ diɲɛmaa ye maa minnu bɛ badawolo la ni u mago bɛ ɲɛ a la Boubacar u kɛra tiɲɛni kɛbaa belebele ji in dun nafa ni mago min bɛ ɲɛ a la Boubacar k'i k'a dɔn a fanga ka bon o tuma makari ko t'a la bilen hinɛ ko t'a la Boubacar k'a dɔn fanga bɛna wuli ka jɔ boloda badawulen maa ma de b'a la ko e de bɛ kɛ sababu ye ba in ni ka kasara s'a ma ka fɛn fila a kɔnɔ min mankan walima ba denkɛ girinni Boubacar k'a dɔn fanga bɛna wuli sa ni ka i ɲɛsin ma sabula e ye maa faala de ye Boubacar k'a dɔn ba Joliba in kabini diɲɛ kununko Mali mago ɲɛna na jamana caman mago bɛ ɲɛ ji in na n'a fɔra k'o girinna walima ji in kɛra ayiwa ji jugu ye Boubacar a bɛna ni tiɲɛni min ye hadamadenya na o fanga de ka bon a tɔ bɛ nin ka kɛ ɲɛngoya ye Boubacar i bilen ka na dɔwɛrɛ dɔn nka i n'a dɔn k'a fɔ ji kɔni ye hadamadenya a sigida fɔlɔ ye Boubacar k'a dɔn nɛɛma min don Ala ka nɛɛma don min dira ma i k'a dɔn o kuma janga to ba Joliba la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ dɔ Tunkara an bɛ fasarikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo hakili la minɛn kɔni an b'a saniya Boubacar minɛn sanni na an bɛ wuli ka bɔ yan sa an bɛ taa an da groupe ADS la su in na 20h sɛgi bɛ kɛ nin kunnafoni kan ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ ka n'olu lakali Hamɛdi ale de tun bɛ kɛ k'an jaw ta k'an kumakaw ta k'an jira diɲɛ na min ye Jibson ye fiɲɛ tulukala manani ani arajo yɛrɛ basigi o bɛɛ b'ale kelen bolo nka kunnafoni k'a lase Boubacar Sidiki Boubacar Fi diplôme tigi i y'a daminɛ tugun kuma nege tɛ n na o kuma yafa ma Boubacar Sidiki ani Daba Tunkara wa salam.